Arsenal ambe ala tanu ka baraka da alai ka hina ni kishi ani nema ko nyini grabaye ana somo salima ana je no nyimo mo bora la ka Arsenal bele de l'info kana ba bele de l'info ka jamana den bele de l'info ni kishi ni barka ani nema nyini ye ko ke ambele de lenga sani anga du kuma yɛrɛ la bɛ hakɛ to ɲini ka ɲini mɔgɔ maa bɛ kɛnɛ in kan ni minnu tulo b'an kan na an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka hinɛ minɛ ani yafa ɲini ani tasi bila k'o bila ka taa an ka jamanadenw ma maa minnu n'u ntanyana tile fila in na u ntanyana k'u to fɛn min na o ye fasojɔ ye ani faso tangani ani faso kɔlɔsili ani faso danbe a kana tiɲɛ a kana buruja o y'o nidi pour que u ka se ka faso kunga bɔ o kibaruya in sera an ma an tɛna se ka don kuma kɔnɔ n'an m'a ɲini maaw fɛ laadala min bɛ kɛ o ye ka miniti kelen kɛ tasi fila ye o miniti kelen an b'a respecté nka anw b'a kɛ fatiha ye k'a ɲini ala fɛ a k'a kɛ hinɛ ye k'a lase ayiwa u bɛɛ lajɛlen ma o forow bɛɛ lajɛlen. Ala ka yafuma jamana ala k'a kɔlɔsi ala k'a tama n y'a ɲini bi ka kuma in bɛ sigiyɔrɔ damadɔ la kuma in sigiyɔrɔma fɔlɔ o ye waliɲumandɔn ye ani barakada ye ka ala fo ka ala waliɲumandɔn ka barika da ala ye o kɔfɛ jamana in denw a cɛ n'a muso a denmisɛn n'a maakɔrɔba ka bɛɛ lajɛlen fo ka u fo danbe foli min na k'u fo u yɛrɛ ye anw ka nin jamanaba in n b'a fɔ tuma bɛɛ n ko nin jamana in ye jamanaba ye maa minnu b'a kɔnɔ maabaw don c'est une grande nation c'est un grand peuple nin jamana in o jamanadenw mɔgɔ o tuma n'an y'an kan bɔ a ye wuli a ye na an ka jɛ jamana in lahalaya min b'a la k'o yira o bɛ bɔ bɔcogo min ani u bɛ laminɛni kɛ laminɛ cogo min wajibi don n'an sera sani an ka don ko wɛrɛw la min kɛra kunun ko an b'o de foli kɛ fɔlɔ an b'o foli in kɛ ka jamanadenw fo ka tila ka barika da u ye n'an ye jamanadenw wele u bɛ bɔ o ye danaya de ye ala ye danaya min don an n'u cɛ n'o tɛ wari t'an bolo sanu t'an bolo foyi wɛrɛ t'an bolo k'an b'o di wa anw ka jamana in t'o jamana fana ye dɛ non anw ka jamana in t'o ye natabaya jamana tɛ wa an minnu t'u yɛrɛ don o jamana tɛ nin jamana in ye i bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi partout dans ce monde là diɲɛ bɛɛ i bɛ maaw ye u bɛ bɔ dɔrɔmɛ kelen walima dɔrɔmɛ fila k'o farala buru sɔngɔ kan maaw bɛ wuli u ka président nɔfɛ u b'a di mais anw ka jamana in tɛ bɔ abada k'a fɔ ko kɔngɔ b'an na jamais i t'a ye maliyɛn ka bɔ k'an ma buru sɔrɔ wala an ma nin sɔrɔ ayi anw bɛ bɔ de tuma min n'an danbe n'an yɛrɛ kun n'an ka hɔrɔnya n'an ka dignité n'o mɛnna sera waati min n'i ye maliyɛn kɔɔri a bɛ wuli ka jɔ a sen kan
b'a jira k'a fɔ k'an ni maa tɔw il y a une différence entre nous i t'a mɛn abada anw ka wuli ka taa ko mɔgɔw bɔra ko dɔ farala buru sɔngɔ kan walima dɔ farala tulu sɔngɔ kan mɔgɔw tɛ bɔ a bɛ fɔ daw de la mɛ ka bɔ ka manifester parce que anw bɛ maloya ka bɔ k'a fɔ ko kɔngɔ b'an na anw fɛ yan de mɔgɔw bɛ daga sigi ji gansan k'a k'a la ka tasuma don a kɔrɔ ka denmisɛnninw lasunɔgɔ pour que ka du sutura a kana dɔn k'a fɔ ko sɔrɔ tobili ma kɛ yan o bɛ maa minnu ka tabiya la o ye anw de ye parce que ni maa min kumana n'i ko jamana in ye jamanaba ye walahi ma fili c'est un grand peuple c'est une grande nation bâtisseur des empires de royaume anw ka nin jamana in jamanaba don i t'a sɔrɔ yɔrɔ si farafinna yɔrɔ min empire 5 ɲɔgɔn ma a kɛra yan a royaume hakɛ mɔgɔ t'a dɔn les foyers qui ont éliminé l'Afrique, le monde, le reste du monde wa poira yan de Tombouctou ye yan de Guinée ye yan de Nord ye yan de a caman ye i tɛ se ka min énumérer k'a ban c'est ici le Mali c'est ce Mali dont il s'agit o min n'a bɛ bi Sibasa la bi a bɛ Lingilanga la bi au Mali de ko don le Mali ne mérite pas ce sort anw ka wuli ka dɔn ka kulekan bɔ ka tila ka kulekan bɔ dɔwɛrɛ tɛ o le Mali ne mérite pas ce sort pitoyable anw ka kɛ yɛlɛkɔ ye anw ka kɛ dugu sago ye je m'excuse du terme Mali ninnu man kan parce que an ye Mali min sɔrɔ o Mali t'o ye o Mali t'o ye o Mali t'o ye o de b'a to an bɛ wuli an bɛ kulekan bɔ bi bɔ tɛ koyi mɔgɔ o tuma n'an y'a kɔlɔsi k'a fɔ sira min bɛ ka taa sira ɲuman tɛ ni Ala ye occasion d'an ma an bɛ wuli ka jɔ on fait l'alerte k'a fɔ mɔgɔw ye nin t'a kɛcogo ɲuman ye nin t'a kɛcogo ɲuman ye a ka kan ka kɛ kɛcogo min na o tɛ nin ye kuma bɛɛ waati bɛɛ waati bɛɛ on n'a pas raté une seule occasion n'an ka kan ka maa minnu hakili jigin Ala ye jamana in mara don maa minnu ka dɛgɛ la n'an ma wuli ka jɔ k'a f'u ɲɛna a y'a kɔlɔsi a y'a kɔlɔsi a y'a kɔlɔsi bi jamana in bɛ lahalaya min na a yɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn mais min y'a to bisa bɛɛ tɔnsi wulila bɛɛ wulilen don k'i jɔ mun don jamana c'est la patrie qui est en danger c'est jamana l'existence même du Mali Mali yɛrɛ o de bɛ ɲini ka tunu dugukolo in bɛ yan anw ma sigi yan o bɛ to yan o mais fɛnw bɛ yen n'o tununa o kɔrɔ ye ko Mali tununa parce que mɔgɔ tɛ se ka dugukolo in ɲini ka taa n'a yɔrɔ wɛrɛ ye o nka fɛn dɔw de bɛ yen n'olu tununa a bɛ fɔ ko Mali tununa ni danbe t'i la jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ i tɛ se k'i kunkɔrɔta jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma yɔrɔ t'i bolo jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ n'i kɛra ten i bɛ yen wa i tɛ yen jamana bɛ ɲini ka se o dangan de la o de la kumakan wulila kulekan wulila mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan parce que an bɔra kulekan bɔra jamanadenw bɔra olu ŋaniya jira diɲɛ y'a ye diɲɛ y'a mɛn mais malheureusement minnu bɛ jamana kunna o y'a kɛ ko mun m'a ye u m'a mɛn ils ont fait semblant ils ont ignoré le peuple parce qu'il faut le dire il a fallu que u yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ sen na sa maa hakilima wɛrɛw k'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ sen na o ka parili kɛ a tigilamɔgɔw ye u sɔrɔla ka bɔ ka kumakan fɔ kumakan min tiɲɛ yɛrɛ la jama in bonya bɛ yɔrɔ minnu kumana olu yɛrɛ tɛ mɔgɔw ye ko ne b'u dɔgɔya o tɛ ne tabiya ye nka kuma min fɔra la main tendue nin main in tendira wa
Amatandi où? Non. Ni Ibolo Samana, ni Atandi au Régulier. Et puis on tend la main à quelqu'un qui est loin de vous. Et quand il faut y aller, je tends la main, ça veut dire que le peuple est loin de toi. Tu n'as pas besoin de tendre la main. Alors, je me dis que il y a mal. Et n'y a pas de carrière, ou il y a quelqu'un qui a des bruits. Et n'y a pas de gars. Moi, je suis bolo d'audi. Il n'y a pas de mal à quand à Kétiwa. Il n'y a pas de mal à donc à quand à Kétiwa. Tu m'as belé de l'informe au Kawouli, Kapule, Kadjo. Non, car je serai à cause de 30 000 mètres. Non. Mais à photo, vraiment, vous tapez de l'eau. Ce n'est pas une manière de ridiculiser quelqu'un, ce n'est pas dans mes habitudes. Je dis que cette main-là n'est pas la main de Jésus qu'on doit embrasser. Qu'est-ce qu'on fait de ta main? Voilà. C'était la main d'Achraf Shorafa. Cette main, on va l'embrasser. Mais non. Malheureusement, la main d'Achraf n'est pas celle de Jésus. Voilà. Donc, de temps la main, vraiment, au cours de nous, à Tchaïra, à Kouanou, Tchaïra. Mais non, ce n'est pas la main. Ouvre le cœur, nous le faisons. Il faut d'aller. Jamanadon, on me connaît quand il faut y calmer. Ça, je l'ai dit en face. Je veux que vous le sachiez. Oui, bien sûr. Mais, avec moi, je vois une. Je crois que pour les cas, à ma femme, malheureusement. Malheureusement, ma femme. Parce que même au cette façon de gouverner, cette gouvernance, on en a ni particulièrement, je dois le nommer. Je suis vraiment peiné de le dire. C'est quelqu'un pour lequel j'ai beaucoup d'estime. Mais, nous avons pour tout nos efforts. Nous avons pour tout nos efforts. Il faut qu'on en approche. Ils ont opposé tout le peuple. C'est ça la méthode. C'est ça la gouvernance qui est en cours. Opposer les gens, les uns contre les autres. Religieux ou Kafonongo, parti politique ou Kafonongo, à droite une communauté ou Kafonongo, race ou Kafonongo, Kanyebe ou Gagnon. Et puis, ni même Garoula, ou Bedoni dit, mais ni même Garoula, ou même avec Chouila. Ce n'est pas ça qui va sauver ce pays-là. Demandons 75% du territoire, l'État a contrôlé. L'État doit aller mieux bon, là, on va réformer, on va découper, vous allez réformer un pays que vous contrôlez. Un pays que vous ne contrôlez pas, qu'est-ce que vous allez réformer dedans? Bon, alors, donc, Jamana Kakanga, Souci Kakanga Kula, cohésion, nous femmes, pour que Ambele de l'Enkata, la Kelena, Jamana Imbo, d'où ça roule? En Mangani Mini, pour le distraire. Mais on nous distrait. We have $4, vraiment on nous distrait. Distrait, on dirait qu'à où sur là où il est là, cadeau pour demain, cadeau pour la dollar, cadeau pour la ou cadeau pour la ou cadeau pour dire non, il est grand temps qu'on sait ça, qu'on sache aujourd'hui que l'air est grave. L'air est grave. On met la reine aujourd'hui. Jamana Niata, à fond au fantôme, à secteur au secteur Niata.
compartiment fon fe be jamana ngono ni akelen ta yoro kelen ta la ibse ka fo ambe ni wati na ni ngoni jongwala ni yoro kafsa abe Eso es con lui a dit. Pas de forum, il y en a. Mais on demande un moment. On a un moment. Vous pouvez essayer d'intimider les gens. L'amour là, comme l'amour là, etc. Non. Moi, je dis que ça ne peut pas nous distraire. J'ai l'habitude de me dire, mais les gars, il faut comment nous s'élever. On va comment nous garder l'eau. Ko kono na andara yoro inai asuba wal martabanana datlaka aywa atoro o yoro kele inai ni na clashon ko la ko papa o ba uliwa o ba hawdawa donc vous papa maintenant c'est quand on hawdawa non ni foru ni ma fa o ya ni ko yele me biko ya kota ya dunda ya keta non biko ni ko c'est clair ben aujourd'hui demanda ta kan minge ambela de lenga nga fara no nga ka jasri galan dita pour sauver ce grand pays pour prendre l'honneur et la dignité à ce grand peuple que le Mali. Mali est demandé à la Boni, à des bonnes vacances. Avec la Halaya Mendambi à Roma. Au milieu de l'année, c'est la Sabbath à Bada. Car Adam a dit un tas tout en parallèle. Nous défendons une paix, chez où, trois et dix, etc. Ben, qu'à faire une mimbato, ben, pour garder les bénévoles, qu'à baisse voilà. Maman, on met qu'elle a do. Est-ce que ils ont tant il y a beaucoup de développement pour voir. C'est une façon vraiment de nous distraire. Et on va demander à la forme. Et puis, Maou, où est le Mali là? Non, Mali, ce peuple-là est un grand peuple. Moi, j'y crois. C'est ma conviction. C'est pourquoi on met demander maintenant. C'est parce que tout simplement, interroger encore le génie malien. Nous sommes capables de faire la paix. C'est quand on va demander c'est quand la fière sur un yére. N'a pas qu'à voir un yére là. Quand ni ma vraiment fait une voix en tout donc. Quand on va demander que vous donnez. Oui, je donne mais ma parole est fait un corps à dire au moins. En haut de finir là au café, la happy va. Voilà, même happy, aïe, vous voulez pas de bambou. C'est que les gens ont fait, ils ont expérimenté comme expérience de vie en haut de tas. Non, on n'a pas besoin de ça. Nous avons un génie très fort. Même bateau, on va demander si c'est un frère, demander si c'est un femme. Jamana in saka ya fanyo mama de denka fo wa nga jamana indela il y a deux concepts nga be ka tu ani nyonde mbo fo aka haketu ni almami de nga ko tuba se be ma fo nga jamana in na fam black be ko ye ya fama haketu bismillah ambe ku ça c'est des valeurs que nous avions on est en train de perdre bi ni c'est la moka et mon dieu voilà abi ni gade souwe d'habitude ni c'est la moka haketo ya fama mada ba ako be ban on ga jamay jamana ni may hakili mon bala feraw bala tabadu bala min ba ko jamana ni saka sigi adambela mais après de les sorole. Quand il y a, on restaure la confiance. Voilà. Donc, nous mettons les cas pour des gâteaux. Madaïla. Karim Madaïla,
Madaila to o kapsa ndarila ndala katigila o de ka jugu kambe donc anga jamana ye dambe jamana li nandarila ambe dila ambe na kana so mo ka tigila Bueno, nous avons la achemenda. Vraiment, la halayam nimbe sena au ba kalama, ne ba kalama. Ngoi bon wuli kera. Jamana kono jamana koka be wula. Ne mo wule no mana amula. Non, nous vivons dans un monde on demande nous ba non. Non, on n'est pas des sauvages. Il faut que au carton, pourquoi on a une demande ni à la son. On vole tachi, on te fera ma cacachi, ou on te son à cachi anien. Non. Mais demande une chiva ou les jeunes, parce que quand un chi. Kama udu suuli ukabo ukata tasman mene wala ukata atoka di pina ubi Israël. Oya ta chibaye quoi? Non. Ceux à qui on a une confiance. Mamu ni andarula. Kad jamana na kono fem bela gelenta ka duma. No tiglamro. Ulu jamana burja. Ka kiri burja. Secteur jamana kono bi min na te kashine vi flala mais ni jamana tirajo wuyachi ni jamana bion la wuye ko kebeli kay bion na nayi ni Sénégal tarbi o ben du kashila bangalaw ulu ben du kashila moni galaw ulu ben du kashila commerçant ulu la Maman ye kan yɛrɛ baarakɛlaw ye bɛɛ lajɛlen b'a la minnu yɛrɛ bɛ faso baara la bɛɛ bɛ kule la bɛɛ o sɔn b'a min ɲinana k'o ka kɛ hali kelen t'a la min sera k'a kɛ a dɔn min ye kɔrɔbɛla ninnu kɔni kibaruya ye o ye ko wɛrɛ de ye o ye ko wɛrɛ de ye c'est dommage moi je me rappelle ne bɔra yan ka taa Gawo o y'a sɔrɔ occupation de Sénat ne taara Gawo maa minnu ye jamana minɛ n taar'u lajɛ ne n'u sigira ɲɛ ni ɲɛ n ko aw ko cogo di jamana b'a bolo a bɛ mun fɛ o ko sariya sariya ça ne se fait pas ça comme ça sariya t'o ye o sariya tɛ kɛ nin kɛcogo la. En forant ko kuma caman na ce n'est pas le lieu au fana fɔ don mɛna mais constat min ni y'o kɛ a don c'est que n taara hôpitaux la n taara yɔrɔw la ka jamana yɛrɛ lajɛ minnu yɛrɛ jamana minɛ ka olu yɛrɛ lajɛ ne y'a sɔrɔ en réalité jamana in ma minɛ il a été abandonné. Il a été abandonné. Maman quand il faut soit abandonné. Il a été abandonné. Il faut soit abandonné. C'est pour cela qu'il y a le 29 février terminé où il y a les mêmes mots et nous sommes 20 millions de Maliens. Ni a ye mɔgɔ damadɔ bɛna an karaba k'an do u da fɛ o kɔrɔ ye k'an ye ɲɔgɔn bila de n'an jɔra hali n'an farakuru an b'o de ta u tɛ s'an na. Il faut que mɔgɔw ka ɲɔgɔn minɛ qu'on refuse de nous résigner. Ayi anw ka kɛ jamana ye bon nin ko nana an tɛ se koyi non an ma kan ka sɔn o ma. Nous ne sommes pas un peuple soumis, ni un peuple résigné. Nous on sait qu'un boulot pour ta parafina fait. Nous avons un ami qui doit y avoir pour connaître les maladies. Avec les détenus, c'est vraiment un besoin, ça n'y va pas, mais canal, marati,
minnu jɔra siya bɛɛ kabila bɛɛ k'a fɔ ko an tɛ sɔn o y'anw ka jamana in de ye o bɔnsɔnw ma kan k'u yɛrɛ kɛ mɔgɔw ye qui se résigne an bɛ sɔrɔ min na bon an kɔni b'o la diɲɛ bɛɛ bɛ ka kasi Mali ko la mais le sort du Mali c'est lamentable vraiment le Mali les soldats ils ne sont pas bien formés non ils sont bien formés mais ils ont un problème. Le problème qu'ils ont, non, c'est pas on va se rajouter poltron, non. Aïe, non, démolonté. Moi je suis convaincu qu'à voter. Mais une armée est l'émanation de son peuple. L'état d'esprit dans lequel le peuple est, l'armée ne peut pas être autre que ça. Ni de mon dernier ou bien angoisse là. Ou du suka shilendo kelebe te kumingama mau dalen dala parce que ko yere ma famu ma foi na wuyel dalen dala ne bala munu go gambe jamana herede ngini ulu ke jogo ba ira ka ko min kelay non ko de ba to mo beta mais sans conviction sinon décolonté ay décolonté de mana inaou jamana min gɔnɔ maa min ma kalan a bɛ taa Chine a bɛ taa yen fɛ a bɛ miliyari sɔrɔ a bɛ na n'a ye o jamana in denkolon b'a la wa convaincu que fɛn min don dɔwɛrɛ tɛ mais maa min b'i ɲɛ a bɛ ka min fɔ ani min bɛ ka kɛ e yɛrɛ dalen e b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ hali ni hakɛnin min ka kan bonya la i t'o sɔrɔ bon o tigilamɔgɔw ils sont dans un état d'esprit parce que c'est d'abord mental. Dernièrement, des gens qui ont été là, quel est le besoin avec chien, hal ni nyamibi be diri. Oui, de manière état d'esprit maintenant. Il est mort man ni là. Appelé de la mafia, ay mon be famo na rapport. Ou le crève nous comment. Donc voilà. Ko gon be tugo mena angon ma famu mais amaki tugo tugo kuma yawa on be sigi anga de mana ka chiba donc wuli ka jom min gara ake kunu abo de mana wuli ka jom min gara ake kunu mau mana ma chama mana nyado mau bina kuma shini ngene mau be mun dor lendu o bina digo bele c'est na fana bina voyer ko bon vraiment nga la dia nga ni ko doté ay équivoque beau là. Comment Sika akabom o sukuna iranya kabu sukuna. Min tobe fo là. Ou min tobe fo là. Ah, c'est le que na wele tukone ka fo non. أشرف الشرفاء والله أشرف الشرفاء أقول نبي نكلم فقط أكمل أيوة دفع ندمينا de violence là la mec elle là c'est ça qu'elle a dit allez je viens loin dara min fay ba ye jele wuta anye fere wuta amba be ka jamana be ci amba be ka joli bo ne be di ko ina fitna mo de do abena ninge ko dara ko roba la son ate fitna fe aye wele men pro jaye ande no on kere be ala nya ma ko ndoye e bi ko ni ala ka ko de dom de ba bolo na e dom no bo no dom dara ay min la tigo be donc la ka famu aka don mo man nana
CEDEAO nana o ONU nana o mɔgɔ wɛrɛ nana o an b'i lamɛn on n'est pas des gens minnu b'a fɔ ani mɔgɔ tɛ kuma an tɛ agité non an b'i lamɛn jamanadenw ye fɛn minnu fɔ o dɔnnen don ni jaabi dira jamanadenw ko nin b'an wasa ni jaabi ma di an bɛ bɔ fo diɲɛ k'a ye ni Ala sɔnna n bɛ n kan to ka weleli kɛ hali bi jamanadenw ma k'u wele ni barikada ani foli don k'a to ɲɔgɔn na parce que secteur min bɛ jamana in kɔnɔ n bɛ se ka min yɛrɛ wele a tɔgɔ ma ni n ko n b'a bɛɛ tɔgɔ wele n bɛ ɲina dɔw kɔ n m'a ye secteur bɛɛ fɛn o fɛn bɛ jamana in kɔnɔ a bɛɛ mɔgɔ u wulila n'u sen fila ye u ye ci bila a bɛɛ ko jamana in Bamakɔ yan région bɛɛ u ko jumadon jumadon ye Amal Furkani ye Mainga ka foli di mɔgɔw ka hakɛ to hakili bɛ se ka pan fɛn dɔw kunna parce que ɲɛfɛ in bɛ globaliser ka jamana commerçants fo wallahi u fo suguba dibida tugunikura bɛ a tɔgɔ ye di bɔnbɔlisu tugu dabanani ayiwa commune kelen bɛɛ lajɛlen sugu an ma wuli ka jɔ si kɛ n'u ma tugumɔgɔw wele anw de bɛ tugu la anw de bɛ feere kɛ feerefɛn ni fɛn ye anw ta ye wa an tɔn na an bɛ bɔ wa hali bi o lahidu kelen o y'o de kurakuraya caman farala kan secteur tɛ yen n y'a fɔ sanni n ka se yan n'a dɔw sigira parce que fɛn dɔw bɛ yen n'i ma a kɔrɔbɔ i tɛ fɛn misère min bɛ jamana kɔnɔ i tɛ se k'a faamu i t'a dɔn fana k'a fɔ jamana in an bɛ tɔɔrɔ an bɛ sɛgɛn an bɛ kɔngɔ mais ce peuple là est un peuple digne mɔgɔw nana maa minnu n'olu bɛ cɛncɛn bɔ maa minnu ye latɔw ye maa minnu ye mɔgɔ wɛrɛw ye maa minnu bɛ charbon kɛ maa o maa bɛ yen parce que nin jamana in na maaw b'u ni bonya u b'u yɛrɛ kun bonya u bɛ baara o baara fana la baaraba don adamaden o adamaden a bɛ min ɲini halala de don n b'a fɛ ka n yɛrɛ balo o ye hɔrɔn de ye o ye maaba de ye o maabaw bɛɛ secteur bɛɛ minnu bɛ cɛncɛn bɔ minnu bɛ charbon feere minnu bɛ lɔgɔ feere a kelen bɛɛ lajɛlen nana diko n ko naam ko se na taa ye an bɛ min f'i ɲɛna ni nana k'i b'a fɔ an ye i bɛ fɛn wɛrɛ fɔ an ye min tɛ ko an ka bɔ jumadon an ni mɔgɔ wɛrɛ tɛ koyi ani ne e de wallahi u nana fɔ e ten u y'a fɔ e ten n'a bɔra i da kɔnɔ se in na k'an tɛ bɔ ayi an ni bɛ k'a kɛ an ni e de aw ko y'a to a la. Ni Ala sɔnna n dalen b'a la jamana in cɛ n'a muso a denmisɛnnin n'a maakɔrɔba hɔrɔnya ni danbe bɛɛ ka kan jamana in den bɛɛ ka kan o la bɔli in tɛ kɛlɛ ye mankan tɛ wɔyɔ tɛ n b'a fɛ an k'a jira ɲɔgɔn que nous sommes un grand peuple issu d'une grande nation an bɔra fɛn ba la o de an ka bɔ cogo la min bɛ lakali
lakali ni a caya ye a bɛ lakali n'a kɛcogo ye a bɛ lakali n'a discipline ye an kana mɔgɔ buruja an kana yɔrɔ kari an kana tasuma don yɔrɔ la an kana maa ɲini an n'a pas besoin de ça non an ye hɔrɔnw de ye an bɔra an b'o kun y'an ka jamana ko de min b'an kun n'an k'an kɛ an bɛ t'o de dira o de bɛ dira donc an kana baara kɛ min b'a to qu'on nous donne une autre image voilà an kana sɔn abada ka taa fɛn kɛ min b'a to anw bɛ tila ka taa don lahalaya wɛrɛw la an ka jamana kɔnɔ an bɛ tugu wɛrɛ la on va être à la ligne des informations ko tasuma bɛ Mali la nin bɛ Mali la non an kana sɔn o ma non on va montrer au monde que nous sommes un grand peuple k'an bɔra maa minnu na kodɔn mɔgɔw do o de la ne je parlais du génie malien qui a presque concilié l'inconciliable maa minnu u couleur tɛ kelen ye u tabiyaw tɛ kelen ye u kumakanw tɛ kelen ye puisque u bɛ balo yɔrɔ kelen na u sera ka fɛɛrɛ sɔrɔ u bɛ se ka ɲɔgɔn mago to cogo min o de nana ni cousinage ye a ɲɔgɔn tɛ diɲɛ yɔrɔ si c'est un peuple extraordinaire donc ne dalen b'a la ni ala sɔnna juma don an bɛ kabako yira diɲɛ na inchallah n dalen b'o la c'est vrai a ka gɛlɛn an ka nin sigiw kɛ an ka wuli komi an y'a daminɛ an ye duwawu de kɛ an denw an mɔdenw an balimaw an sinjiw minnu bɛ wuli ni jamana de tɔgɔ ye minnu binna u binna u ma bin k'u taara sanu ɲini u ma bin k'u taara wari ɲini u binna de puisque u taara faso kuma bɔ ka duwawu k'olu ye hali bi ala ka hinɛ u na ala k'u da yɔrɔ sumaya kɛnɛ ka ye ni ala sɔnna n'an sera yen an bɛ duwawu k'u ye k'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an ka jamana ye k'an hakili bila ka taa hali bi an balimakɛ a n'an jɛɲɔgɔnkɛ a n'an ka jamanaden ɲɔgɔn n'o ye Ismaila Sise a se bɛ ala ye a se bɛ masa ye laala anw bɛ nin tile fila girigara min na laala a se bɛ ala ye ala b'a tila k'an fana nisɔndiya k'an délibéré k'ale yɛrɛ fana nati ka dɔ fara nisɔndiya a se bɛ ala ye n b'a ɲini ala fɛ ya Rabbi a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala k'a tanga ala k'a kisi jamanadenw u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan maa minnu bɛ jamana in kɔ kan an b'a dɔn jamana in a hami bɛ mugu la i t'a dɔn fo événement dɔw ka kɛ jamana in kɔnɔ o de la i b'a dɔn k'a fɔ ko minnu bɔra ka taa tunga na u y'a dɔn k'a fɔ tunga tɛ danbe dɔn nka a bɛ den ɲuman dɔn maa minnu don u bɛ tunga na tiɲɛ don nka den ɲumanw don u ma ɲina faso kɔ abada non u ma ɲina faso kɔ a tɛ tɛmɛ 2 semaines en tout cas a ma janya vraiment k'a don kuma kɔnɔ dɔrɔn hakili jigi bolo ma k'a jira combien maa minnu bɛ jamana kɔ kan u bɛ hami ni jamana in ko b'u dusukun na jamana in bɛ lahalaya min na a b'u tɔɔrɔ tuma dɔ la olu bɛ fɛn dɔw mɛn u bɛ fɛn dɔw kalama a yɛrɛ t'o dɔn donc u bɛ don u b'an wele mais u b'u to yen fana moi j'ai été inauguré un forage yɔrɔ dɔ la Kati ni yɔrɔ in cɛ yɔrɔ in tɔgɔ ye di kanajigila cɛ olu nana wala dɛrɛ n taara forage dɔ kɛra yen ka misiri dɔ jɔ yen ka fɛn dɔw wɛrɛw kɛ yen mais c'est une dame min bɛ États-Unis jamana in den dɔ a bɛ fɔ États-Unis a ma deli ka dugu ɲɛ tɔgɔ min
ale de forage kala dara de tara ayo de muso yɛrɛ dɔn n'a ma kuma bolo mais n taara ye ça m'a fait penser beaucoup jamana in denw ka ɲi hɛrɛ b'u la Mali ne mérite pas ce soir non o kuma ni ala sɔnna an y'an sara ala la ale min ye setigi ye k'a ɲini ala fɛ nadɔn bɔli ala k'a kɛ hɛrɛ ye a ka kɛ bɔliw la bɔli ye voilà bɔliw la bɔli jumadonta in bɛ k'o de ye ni ala sɔnna a ka kɛ hakilisigira a ka kɛ lafiya la a ka k'an ka jamana ma hɛrɛ ye ala kana tɔɔrɔ si bɔ a la assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh